Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamanatigi bɛna taa taamala sini sibiri Mali jamana kɔnɔ. Kuma ɲɔgɔnya ka kan ka don ani Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna o kunnafoniw lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Maliden minnu bɛ jamana camancɛ yan fanfɛla la ni u y'u sigiyɔrɔw bila fitinɛ o ɲɛsiran kɔsɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ gourmand o fanfɛ yɔrɔw laminɛw na ni a kɛlen do sababu ye ka degun lase u ma bi. A yirala k'a fɔ k'a caman de bɛ kalansow kɔnɔ san ko kalanso dayɛlɛ o waatiw labɛnw baaraw bɛ sen na. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. An bɛ taa gourmand na jamana kɔrɔnfɛ yan fanfɛ Ire ani ka taa Goro o ni Boni fanfɛyɔrɔw la. A yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ sira minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kun tigɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ wele ko Katiba Serment. A yirala k'u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ ni dugudenw ye walasa ka se ka sira ninnu labila. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka di aw ma. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 kunnafoni di. U y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 31 ni mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 62. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye. A y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila. VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. Bi ye juma ye septembre kalo tile 2 san 2022. Aw ka Malikura kunnafoniw bɛna lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio 6nan na. Kunnafoniw la kumabaw olu bɛna tali kɛ minnu ka sanga 30 kɔnɔ an bɛna o tɛntɛn k'o lase aw ma. An taa Burkina Faso jamana kan ka da kan u ka jamanatigi ni o ye colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ye k'a ka yan ka taama kɛ ka taa Mali jamana kɔnɔ sini sibiri. Kuma ɲɔgɔnya o ka yan ka don ani Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ. O kama bi VOA ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kader Traoré an y'a sɔrɔ nɛgɛ kan a bɛna walawalali kɛ an ye taama in yɛrɛ a kun ye min ye an ka se k'o ɲɛdɔn. Kader ni tulo b'an na an b'a fɔ i ye kiniw la i bisimila. Mariam Traoré ayiwa an b'a ladɔnniya ko Burkina Faso ka filancɛ fanga ɲɛmaa lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba a y'a fɔ cogo min na ale bɛna taama dɔ kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako dugu kɔnɔ. Taama ni labɛnnen don ka bɔ tigɛdi ɲɔgɔnna taama ale ni Mali ka jamana kuntigi cɛ ani ka se ka baara kɛ ka taa fɛɛrɛ min di aju min gɛlɛya min di jamana fila ninnu cɛ i n'a fɔ jadi wale kɛlen ninnu kan. Ni taama nin ti dɔwɛrɛ ye ka se ka yira ko Mali ale ni Burkina Faso olu bɛɛ ye jamana kelenw de ye olu ye balima jamanaw de ye min bɛ se k'a to olu ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin jadi kɛlɛ nin kɛ ko ɲɛnama. Ayiwa kɛlɛ caman bɛ yen olu bɛna u da la min kan u bɛna filɛri kɛ ka taa Sahel mara fan kan ko minnu bɛ se ka bila sen kan min bɛ se k'a to dugulen minnu bɛ nin mara ninnu na olu ka se ka datigɛ. Ni jamana fila ninnu ka se ka nin ko nin kɛ yaasa ka se ka tigɛdi ɲɔgɔnma sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ tigɛdi ɲɔgɔnma min bɛ sen kan kabi san caman tɛmɛnin na nin tun ye Kader Traoré kumakan de ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Kader Traoré an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔna la ka da kan gourmand kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min ni o bɛ dugu la n'a bɛ wele ko Ire a yirala k'a fɔ yen sira nin tun y'a kalo caman ye a tun tigɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ wele ko Katiba Serment o de senfɛ Boni mara la ko kuma ɲɔgɔnya sera ka don u ni Boni mara dugu ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa sira ninnu ka se ka labila min kɛra bolonɔbila gafe dɔ kɔnɔ tarata don utu kalo tile 30 san 2022 o senfɛ bi VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré y'a ka kuma baranin tɛnku Mulaye Angoibala ale ye Mondoro maire ka dankan ye bɛɛ walawalali kɛ an ye sira in a labilalen don cogo min na ni waati in na an k'o kunnafoniw lamɛn. Effectivement, il y a 3 jours de cela, Bonikaw y'a yira an na k'a fɔ ko ni kɔngɔkɔnɔmɔgɔw bɛnna ka dugu sera ka dayɛlɛ ani sira min bɛ bɔ Dumaza ka taa Omburu ni Gosi fɔ ka taa Gawo ko o fana dayɛlɛla. An ye ɲininkaliw kɛ o bɛnkan kɛra Ala ka sabati. O bɛnkan kɛra cogo min na dugu mɔgɔkɔrɔbaw ani dugu mɔgɔ ɲɛma dɔw bɛ yen depuis dugu kɔni datugura olu kɔni ma sigi u kɔni kun bɛ a wulikajɔw la u kun bɛ taa kɔngɔkɔnɔmɔgɔ ninnu fɛn ka kumaw fɛ ka ɲiniw fɛ u ye datuguli min kɛ a bɛ digi min kɛ ani mɔgɔ minnu a kɔlɔlɔ bɛ se minnu na u
kumbute ka o n'a ɲɔgɔnnaw de ɲɛf'u ɲɛna donc a gɛlɛya a bɛ ka taa cogo min na a gɛlɛya sera minnu na surtout ani minnu man ka gɛlɛya sɔrɔ o n'a mɔgɔw de bɛ ka gɛlɛya kunbi a gɛlɛya dama dɔw kun bɛ sumaw sɔngɔ yɛlɛlen min na o kun ye mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ donc u kɔni ma décourager u ma dabila tuma o tuma n'u kɔni ye occasion sɔrɔ u kun bɛ t'u voir donc finalement ala y'a latigɛ o don tɔgɔla kɔni u taara kumaw fɛ u bɛnna kelen kan u ye bɛnna kan u bɛnna kan u ye sira dayɛlɛ alhamdulillah tagali fana daminɛna kɔnɔ an kun bɛ min nɔfɛ o de kun ye nin ye tiɲɛ sɔrɔdasiw ye wuli ka jɔ camanba de kɛ camancɛ yanfan kɔnɔna na ni bɛnkan nin sɔrɔlen aw minnu ye sigida ɲɛmɔgɔ ye lala mun de bɛ se ka kɛ finitigiw fan fɛ ka dɛmɛ kɛ sigida ɲɛmɔgɔw fɛ walasa lakana a ka se ka sabati hali bi maaw ka se ka t'u mago la hɛrɛ o ni lafiya kɔnɔna na an ka jamana bɛ lahala min na kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka ko ɲɛnabɔ a kɛlɛ kɛrɛfɛ wajibi mɔgɔw ka ɲɔgɔn yew kɛ lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na an ye nin kuma kɔ ka kɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ faamuyali yɛrɛ de kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni ma se ka o yɔrɔ faamu n'i y'o kuma kɛ tuma dɔw la minnu tɛ jateminɛ yɛrɛ kɛ dɔw b'a fɔ n'aw ye nin kɛ aw bɛ fɛ ka jadisi ninnu yɛrɛ de dɛmɛ donc o kumaw bɛɛ fɔra mais mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ jateminɛ kɛ n'i bɛ ko n'a cogo n'a taa cogo jateminɛ kɛ i kan ka faamu k'a fɔ an ka jamana ka ko bi cogo min na ni marifa dɔrɔn tɛ se k'a ɲɛnabɔ marifa bɛ minnu bolo u ka baara de don u kan ka kɛ c'est très bien u kan ka jija a la o ye u ka baara de abada mais o tɛ se k'a ban wajibi sigi ka fɔ ka kɛ minnu kan ka sigi ka kɔfɛ olu k'o kɛ pour que jamana ka se ka basigi nin tun ye Angoyiba ni o ye Mulayi Angoyiba ale ka laseliw ye Mohamed Ture ka kuma baranin na Mondoro maire ka dankan don ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an bɛ to jamana camancɛ fanfɛla la a yirala k'a fɔ kabiri Mali kɔnɔ fitinɛ daminɛna min kɛra sababu ye ka duguden ba caman kɛ k'u sigiyɔrɔw bila sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Mopti mara fanfɛyɔrɔw la a ka ca ni maliden ba 850 ani 56 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila Bayangara Bankasa ani Koro o fanfɛyɔrɔw la ni ma kofɔlen ninnu an bɛ waati min na ko sisan a caman bɛ yen minnu lasagonen don kalansow kɔnɔ sanko labɛnw bɛ sen n'a ka kalanso dayɛlɛn kɛ min kun ye a kɛlen don gɛlɛya ye nin waati in na VOA Bambara tɔgɔ la Tijani Wedrago ka bɔ Koro ale b'o kunnafoni bi 88 olu bɛ Bajangara mara la maa ba 30 bɔɲɔgɔnko olu bɛ Bankasa mara kɔnɔna na maa ba 25 ale ni 550 ni 50 olu sigilen bɛ Koro mara kɔnɔna na ninnu maa ninnu na musolakaw ale ni sifilakaw de ka ca u la wa u bɛ diɲɛ degun bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na wa caman cɛw kɔni taara k'u to se foyi t'u ye u bɛ k'u ka denbayaw balo cogo min na u b'a ɲɛfɔ an ye Maimuna Serembe an ka ale lamɛn ne tɔgɔ Maimuna Serembe an sigilen bɛ Koro kɛlɛ ni tiɲɛni ba de las'a ma an kɛ bola a bi san 3 ou bien san 4 bɔ an de jɔlen bɛ ni denmisɛnninw ye sisan ne ka denmisɛnninw taara foro de la den 5 de bɛ ne bolo Mamadu Sawadogo lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye k'ale bɔ Tinbiri dugu kɔnɔna na nka bi a sigilen bɛ Koro yan nɔ a bɛ ka bololabaara dɔ kɛ a dayirimɛ nɔfɛ an ka village ye Tinbiri quoi an kun bɛ bololabaaraw kɛ yen nɔ an b'an débrouiller yen nɔ komi sisan jamana ni gɛlɛyara kɛlɛ ni kama ne kɔnɔna na n bɛ ka débrouiller dɔɔni quoi ma ye voilà Umu fana kun bɛ sɛɲɛgɛnw ni kunkolo dilanw kɛ waati min na lakana kun bɛ yen u ka dugu la nka bi a ka baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna a bolo an kun bɛ an ka dugu la kɛlɛ de y'an bila ka na yan nɔ ne kun bɛ an ka dugu la ne kun bɛ sɛɲɛgɛn ni jabuda ne kun b'o de kɛ kunkolodigi ne kun b'o de kɛ mais sisan n y'o bila n nana yan n bɛ ka kalan dɔɔni kɛ an ye kalan jɔ parce que o se tɛ n cɛ n'an taara kalan fan fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko kalanso 200 ale ni 76 ale ni 6 olu de datugulen don Bajangara Bankasi walima Koro maraw kɔnɔna na Salif Jakite ale kɔni ye kalanden dɔ ye nka bibi na a bɛ ka bololabaara kɛ n'o ye tailleur ye donc an ye kalali ni école kalan ɲɔgɔn fɛ n bɛ dɔɔnin kɛ école la n bɛ dɔɔnin kɛ kalali fana na donc welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to an denmisɛnninw ka kalanko la dugu jɛko 20 musolakaw de bɛ tile bɛɛ ban yaala la walasa u bɛ se ka dayirimɛ sɔrɔ cogo min na baɲumankɛ tɔnw fɛ bɛɛ lajɛlen hakilina de ye nin kɛlɛ in ka se ka ban walasa bɛɛ lajɛlen ka segin i nɔ la Tijani Wedrago VOA Bambara Koro
Amtani kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ kɛlɛ kabiri o daminɛna u ka jamana kɔnɔna la u ka jamanaden mɔgɔ caman de fɛnɛ bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔsɔn a makofɔlenw caman ladagalen don ni waati in na Muhum ani Dedugu o kalansow kɔnɔ min fɛnɛ gɛlɛyaba binnen don Burkina Faso jamanaden dɔw kan Alidu Wedrago VOA tɔgɔla ka bɔ Bobojulaso. An filɛ nin ye Dedugu kilo 170 ni kɔ ni Bobojulaso ye. An bi donna ekɔliso min na lakanda kɔsɔ an tɛna o tɔgɔ fɔ. Mɔgɔ min b'ula k'o sigiyɔrɔ to banbatitɔ ninnu siranya ɲɛ kana to kalanbonw na a bɛ taa 500 ani kɔra. An ye mɔgɔ fɔlɔ min sɔrɔ ka kuma n'o ye o ye Sulemani Yedan ye ale bɔra fo 5 la. Siyɔrɔ ko yɛrɛ gɔrɛya damatɛmɛ yɛrɛ bɛ nana sisan ka sababuya kɛ mun ye an bɛ yan école surunyana laban ta tɛ école fana sera ka ban ni ɲa bɛ sɔrɔ kɔni gɔrɛya min b'an kan an ka se ka a lɔn n'an bɛna se école a ka kɛ tile 2 na n'an dun tɛna se école yɔrɔ ka ɲini an ye bolo ka siɲɛ ma école bɛna wuli a ka ɲi ka taa ten. An bɛna na kuma ni min ye ten fugulan b'a kunna ani dileki gɛnma a si tɛmɛna san 50 la ale bɛ gouvernement ka dɛmɛ ɲini teliya kɔnɔ. O nana ka n'an bila ekɔliso kɔnɔ yan. Bon ekɔliso de tɛ mɔgɔ ka sigiyɔrɔ tɛ ko k'a lɔ yɔrɔ de tɛ yen olu kosɔn o nana kɛ ekɔliso kɔnɔ yan. An dɔw nana sigi ka bɔ yan an bɛ taara presque 40 jours. Bon an bɛ yɔrɔ min na an ka ekɔli fana sera ka ban. Aw bɛna an labɔ yan fɔ sen. Bon n'o k'an labɔ yan mɔ ni an b'a fɛ ni gouvernement bɛna an dɛmɛ ni sigiyɔrɔ de ye o bɛna taa an bila yɔrɔ min na an kɔni b'a gouvernement b'olu solution ɲini ka taa an bila yɔrɔ. Dedugu yɛrɛ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ siran ka banbacitɔnw kuma kɛ. Nga an kalanden fa damani sɔrɔ olu bɛ kuma nin degi nin kan. N'an ko ka yɔrɔ dɔ filɛ k'o don yen ka ekɔlisow libéré ale bɛɛ ye degi ye tuguni u ka banba u ka siyɔrɔ kɔrɔ ninnu u ka banba k'u yɔrɔ libéré k'u yɔrɔ sécuriser mɔgɔ ninnu ka sɔgɔ ka taa an ka se ka baara daminɛ. O ka ɲi ka solution ɲini ka ni mɔgɔw ye dɛmɛ ka ɲi ka kɛ cogo min mɔgɔw bɛ se k'o dɛmɛ o cogo la sinon solution wɛrɛ t'a la fo an yɛrɛ lo ka wuli ka lɔ sisan n'an ko an bɛna filɛ État yɛrɛ ka position na bi na a ti ɲɛ ni yɔrɔ bɛ min fɛ min bɛ se k'o dɛmɛ fana bɛ se ka o dɛmɛ denmisɛnninw fana ka se ka kalanyɔrɔ sɔrɔ. Lakali karamɔgɔw ɲɛmɔgɔ ani cɛkɛda mun b'o ɲɛfɛ olu ma sɔn k'o kumakan di anw ka kuma baara na. Ni tu Alidu Wedrago segini ye ka bɔ Dedugu VOA Bambara tɔgɔra. An bɛ to Burkina Faso jamana kan kunu tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min labilala ka taa hakili lase fɛn kɔrɔw ni waati kɔrɔ tɛmɛlenw ma n'a bɛ wele ko Journée internationale du souvenir. Burkina Faso jamana ye a ɲɛnamayali min senfɛ u ye u hakili ni tasi bila ka taa maaw la minnu ni olu ni bɔnɛna u ka kɛlɛ senfɛ. VOA tɔgɔla Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'o lase. Burkina Faso denw ni jamana ɲɛmaaw ye kunu septembre kalo tile fɔlɔ bato min labilara ko maaw ka hakilina to kasaratɔ minnu bɛɛ sɔrɔla jatigɛwalew kɔnɔ n'an ko Journée internationale du souvenir des victimes du terrorisme. Nin tun ye lon ye min kɔnɔ maaw ka ɲi ka u ka miiriya ani u ka hɔrɔnya lase finitigi minnu ani maagbansa minnu fɛnɛ bɛɛ benna kɛlɛkɛfɔgo kɔnɔ walima u ka sigidaw ra ka o sababu kɛ jadikɛlɛ ye walima benkaniwale ye. Ministre min bɛ faso ka kiiri kow kunna Maître Barthélémy Kéré ale bɛ nin ɲɛfɔ an ye. Aucune psychose et aucune terreur. Walijugu fosi walima siranya fosi man kan ka se ka fasodenw ka hɔrɔnya sigiɲɔgɔnya ani olu ka balimaya nagasi an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. Qui interpelle l'État et la communauté. Ni miiriya nin ka ɲi ka se ka fanga ɲɛmaaw ani jamanadenw bɛɛ wele olu ka se ka dɛmɛ lase nin maa kɔfɔlen ninnu ma. Ni kokɔrɔ miiriya nin ka ɲi ka kɛ i n'a fɔ juruwulen min ye an nugu siri ka nɔrɔ ɲɔgɔn na ni maa minnu ye kasara sɔrɔ benkaniwalew kɔnɔ ni juru min bɛ se k'a jira ko an nugu bɛɛ ye kelen ye an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to yen. Madame Talne Kone Nasiru ye firiyamuso ye min cɛ Sorodasi kɔrɔ ale bɔnɛna ani na février kalo san 2020 tɛmɛnen. Gɛlɛya min bɛ an'o kan olu ka ca wele kan ne fɛ ka di fanga ɲɛma Paul Henri Sandaogo Damiba ma ani ministre min bɛ baara ko kunna olu ka se ka fɛɛrɛw yala min bɛ se ka to maa minnu bɛ benganiwale kasaraw kɔnɔ u ka se ka olu ta ka bɔ n'o ye sigida minnu na ni lankana kow ka gbɛlɛ kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to finitigi min bɛ jadi kɛlɛ kɛra olu ka se ka u kɔrɔ gbɛlɛn. Les frères d'armes qui sont toujours sur le front. Ni aju ni senkɔrɔ Burkina Faso ka gouvernement ye fɛɛrɛ kura dɔ bila sen kan min kɔnɔ olu bɛ wari ani balofɛn dira maa minnu bɛnna jadi wale kasaraw kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa balmaw ayaw bisimila alibi aw be ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na me aka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamako n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye Ɲorodi Sahel kaw be se k'an sɔrɔ radio Emergency kan 99 ani tomi 6 Buguni radio Kumase 92 o fiɲɛ sira fɛ Yuwaru kaw aw be se k'an sɔrɔ radio Duniya kan 101 ani tomi 2 o fiɲɛ sira fɛ Amta Koro kaw fe Orona FM kan 93 ani tomi 2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 Anga bololo siraw be www.voabambara.com aw be se fɛnɛ k'an nasɔrɔ an ka page Facebook kan VOA Bambara ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC Amta kɛnɛya ministri so ka bulon kɔnɔ Bamako kunu alamisa septembre kalo tile fɔlɔ a yirala ka fɔ mɔgɔ 900 ni mɔgɔ 91 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la mɔgɔ 50 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 31 ani mɔgɔ 400 ni mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 2 maa minnu bɛ k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ o ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 39 min kunnafoni dira kɛnɛya ministri so ka kunu alamisa septembre kalo tile fɔlɔ o kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛna Ameriki jamana kan yan Ameriki jamanatigi Joe Biden ka dennako kɔrɔ tɛ ka kuma jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani a kanubagaw kan min n'a yirala k'a fɔ ko a ye kɔrɔtigɛli kɛ a koɲɛ la k'a yira k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka dan sigi Ameriki bɛjɛ fanga la ni o ye démocratie ye Cheikh Chiro VOA tɔgɔ la ale b'o lase Philadelphia mara la a y'a yira k'a fɔ ko Flame of liberty. There's no question that the Republican Party today is dominated, driven, and intimidated by Donald Trump and the MAGA Republicans. Donald Trump, politiki jɛkulu Republican Make America Great Again n'a ka jɛkulu mu n'u bɛ ka ninjuguya kɛwale kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka jamana tabiya ni an ka jamana sigisenw ma jamana kuntigi kɔrɔ ani a kanubagaw minnu ka hakilina ye ka Ameriki kɛ Ameriki ba ye kura ye tuguni te jamana sariya kisɛw constitution la bato wa ma da jamana fanga ka sariya hakɛw la u tɛ sɔn jamanaden bɛɛ farala laɲini mun kan ka kɛ ma démocratiw ka jamana kuntigi Joe Biden ye sinsin kuma mun kan a ka kuma kɔnɔna na jamana kuntigi Joe Biden ye ni kuma ninnu lase yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnamaya bulon mun kɔnɔna na ani ka yɛrɛmahɔrɔnya kunnafoli di ka fara Ameriki jamana constitution na sariya kisɛw ma bulon kɔnɔna na a kɔfɛ sɛbɛnni kun kelen don kogo dɔ la ni couleur bilenman ye mun tun bɛ ka ja dɔ yira ja mun b'a yira k'a fɔ finitigi jɛkuluba 2 minnu ni fini b'u kan na n'u bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na politiki jɛkulu républicain mɔgɔ si sɔn ni hakilina waleya ninnu ma a ye mun lakodɔnna k'a fɔ ko nka walasa ka ni fu siri ni fɛn dan na k'ale ma sigi a la fana fewu k'a fɔ ko politiki jɛkulu républicain ka fanga ɲɛnaminen don ka ɲɛsin Donald Trump ma bi an bɛ wagati min na komi sisan ani a kanubaw. This nation is the face of the earth. We just need to remember who we are. MINUSMA ye a ka kalo 3 sɛbɛn bɔ hadamadenya ka jɔsariya tiɲɛni kan avril kalo o ni juin kalo cɛ Mali kɔnɔ duniya kelenya tɔn ye a ka jalakiw kuraya Mali sɔrasiw ni jamana wɛrɛw ka sɔrasiw kan avril kalo tile 19 kɛlɛw kan hɔnbori Mali camancɛya la min ye sivili ma 50 faga a hakilina ye mun ye adamadenya ka jɔsariya bonya u n'u wale cogow kan Mali kɔnɔ aw ka fɔ la mura ni hɔnbori ka jalakiw kɔfɛ baɲumankɛ tɔn min ka baara ɲɛsilen don adamadenya jɔsariyaw tɔpɔtɔli kan u ni furancɛ fan kan ka mun de kɛ minnu b'a fɛ k'u da don nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan nin sibiri ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye nansarala gunkana la Fransikaw ka ciladen ni o ye Catherine Colonna ye laseliw kɛ bi juma min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ dongo don ko Mali jamana finitigiw bɛ ka dɛsɛ kabiri Faransi finitigiw ye u ka kɛlɛdaga cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la Mohamed Touré ale b'o lase VOA tɔgɔ la. C'est ainsi qu'au Mali, nous voyons progresser les groupes terroristes armés dans tout le pays.
Mali jamana la anw ɲɛ bɛ marifatigi kulu ka dantɛmɛ wale bɛ ka ɲɛta fɛ jamana fan bɛɛ la. Malidenw bɔra u yɔrɔw la ni ba caman ye. Faransi jamana ka cidenyaso minisiri ka fɔ la. Faransi lasigidenw ye minnu dalajɛra Paris u ka san o san lajɛrɛba la. L'État s'en prend un jour au Danemark, le lendemain à la Côte d'Ivoire et toujours à la France. Ni fanga min ye fanga d'Afrique fila kotigiya o bɛ bingani kɛ Danemark kan don la o dugusɛjɛ Côte d'Ivoire la ani hali bi Faransi walasa ka mɔgɔw ɲinɛ u kɔ ko a bɛ kurun boli ɲɛna i n'a fɔ fanga taabolo ka taa dɛsɛ la ka se dɛsɛ ma. A sirilen bɛ Rusila ka sarala sɔrɔdasiw tɛgɛrɛ jɛkulu dɔ la a y'o fɔ ka taa fɛ. Anw kan ka kɛrɛtɛ tiɲɛ ani ka galontigɛ da jira. An kan ka fana ka fanga sɔrɔ ko kura anw yɛrɛ ka mana kan anw ja kan. Minisiriw y'o daminɛ ka ɲɛsin bɔfɔnko dɔ ma. A bɛ anw de bolo k'a jira ko anw ye jɛɲɔgɔn ɲumanw ye, anw ye minnu bɛ se ka da anw la kosɛbɛ, minnu bɛ bonya da mɔgɔw kan kosɛbɛ. Madame Kolona y'o fɔ ka hakili sigi ko Paris cɛsirilen don ka wale kɛ ni jamanaw ye ani ka baro kɛ ni duguden tɔndenw fɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. An bɛna o kɛ kɛnɛ kan ni farafina gun jamanaw ye minnu b'a fɛ ten ani ka dɛmɛ don mɔgɔw la u bɛ minnu jira ni yɛrɛma hɔrɔnya ye a seginnaw kan. Pourtant, en janvier 2013, c'est bien la France, par son intervention. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana, nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana. Washington konona na yano au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de, nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana, nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. An bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye hali bi. Duniya keleya tɔnba ONU ka laseliw senfɛ y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli minnu daminɛna Birimani fagaliba kan a yirala k'a fɔ ko seereya dɔw k'olu sɔrɔla a koɲɛ kan min bɛ fagaliba min n'a bɛ bila duniya fagalibaw kɔnɔ ni a bɛ fɔ ko crime contre l'humanité o ko fɔ o senfɛ bi Senumu Keyita VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Duniya seleke naani tɔnba ka san laseli senfɛ a y'i sinsin a kan ko musow ni denmisɛnninw sɛgɛnnen don kosɛbɛ. Taamasiyɛn caman y'a jira k'a fɔ ko kabiri sɔrdasiw ye fanga ta février kalo san 2021 fagalibaw kɛra Birimani minnu kɛcogo b'a jira k'a fɔ k'u kun ɲɛsinnen don civil jamakuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ma. Nin baarakɛda nin ye nin fɔ laseli dɔ senfɛ. Nin laseli nin ye ɲangata ni fagalijugu caman fɔ k'olu kɛra minnu ɲɛsinnen bɛ adamadenya ma. Nin walejugu kɛbagaw k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna to ɲanginibaliya kɔnɔ. Anw bɛ k'u ka kokɛtaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnfuraw kɔnɔ walasa u ka jɔ kiri kɛnɛ kan min senfɛ u b'u yɛrɛ ɲɛfɔ. Laseli ye nin fɛnɛ fɔ. Juye kalo tile 22 duniya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kirisoba y'a fɔ k'ale bɛ se ka ɲangini jaratigɛ Birimani jamana kan min bɛ taa hadamadenw walima jamakulu dɔw sila tununi na n'a bɛ fɔ ma ko génocide. Ni ɲangini ninnu kɛra Gambi jamana fɛ silamɛw ka jɛkuluba tɔgɔ la n'o ye OCI ye. Alo cɛ mo ka teli bida mani tata fanna no la ka ta so ka ta bewa ka tra ma koli la me sana mu tuni ne to ko Mamadou Karambe divie ka bo la ka bu termisi la anga dambe koli ani anga sego kunu bi antini ko kenede lu amen la mele karaw aklo be Mamadou Dambele de na bo sebe ni wora ni arajo so me sura sinya tulu gala joli sanfa bewa ka tra ma koli be ke araba le ganfe nyege nye kelen ka ta to nye plala ke ku tra ke me ani flaka no stand de FM otola o mo ti Facebook kan wa ni be sambe de ko émission de ke dresi la Facebook Bewa Bamara umu ka banego seka wulili ke ni ba fiti dago baro ku pla kele pla ku pla woro kan kongo bitaba ni kele ani binani ni la minikala aya jija ni kana fa ko de ne dumandai sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Sini sibiri septembre kalo tile 3 san 2022 ni nɛgɛ 16 dana gosira Mali bɛ Sierra Leone bisimila stade du 26 mars la Bamako senantolantan ɲɔgɔndan don min bɛ don CHAN championnat d'Afrique des nations san wɛrɛ Algérie 2023 éliminatoire hukumu kɔnɔ
ɲɔgɔndan ko segini don mali degeli karamɔgɔ nuhumu jane ka fɔ la kabini ɲɔgɔndan tagali kun cɛra baara ma jɔ mali sɛnɛntɔlɔntɔnw fan fɛ. C'est vrai que an gagné match fɔlɔ la mais retour bɛ taa mali la samedi don match don match nɔgɔman tɛ mais depuis an nana fɛnɛ ka bɔ Libéria an donna internat la c'est pour que joueurs bɛ se ka to k'u hakili ka to balitan in kan kosɛbɛ an bɛ ka baara kɛ pour que au moins mun y'an jɛ Libéria an bɛ se ka solution sɔrɔ la cogo min na ani an sera ka min kɛ n'o ye ɲuman ye ka dɔ fara o kan. An bɛ don min ko bi sɛnɛntɔlɔntɔnw labɛnnen don dusukunlami baaraw fana caman kɛra nuhumu jane mali degeli karamɔgɔ. Jagoya de don an ma match don an ka fɛrɛ pour que an bɛ se ka qualification sɔrɔ cogo min na pour que a kana k'a ma nimisa ye an bɛ ka fɛn bɛɛ bila sen kan qualification bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Denmisɛnnin caman b'a la dɔw ma deli ka compétition africaine yɛrɛ kan a kɛra problème a kɛra équipe nationale ye o mɔgɔw bɛ yen mais mɔgɔ caman bɛ yen fɛnɛ minnu delila ka compétition ninnu tan a kɛra problème a kɛra équipe nationale ye donc. Farafina gun kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna Sekaw ka cɛjan Sɛki Cero ani Senumu Keyita fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Nashwan bolo aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ka kɛɲɛ ni faso jamakulu ka caya teliyali ye sɔrɔ nafoloko yiriwali yɛlɛma ka fara waati yɛlɛma cogoya caman kan o de ka kan ka kɛ dunuya keleyatɔnba Nations Unies ka jamakulu ka kalata ye marabolow ni ɲɔgɔn cɛ. Farafina gun kan a subsaharien jamana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dunuya gɛlɛyabaw caman wulili la ka bɔ yen n'o dɔ bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kan n'o bɛ jate diɲɛ taaboloba dɔw fɛ n'a ɲiningali a bakuruba dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali kan subahana mansin kɔlɔlɔ ani ka fara a lawarali kan yan'an ka kɔn k'an ka ɲɛmɔgɔya fangaw sigi diɲɛ kɛnɛbaw kan farafina subsaharien jamanaw ka yan ka dɛmɛ ka gɛlɛya wuli ka b'u kan min bɛ ka dan sigi a ka ɲɛtaga la n'o dɔw la kumaba ani waati laban ninnu na bɛ tali kɛ coronavirus bana kɛlɛli kan ka fara baloko dɛsɛ ani baloko juguya kɛlɛli kan États-Unis jamana labɛnnen don ka se ka farafina gun ka subsaharien jamanaw ka dɛmɛbaga jɛkuluw dɛmɛ walasa ka se ka coronavirus bana o kɔlɔlɔ dekun wuli ka bɔ u ka jamanaw kan n'o dɔ kan ka kɛ sɔrɔ yiriwali kuntagalajanw ye walasa ka se ka a jamanadenw dɛmɛ Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ka fɔ la a ko k'an b'a kalama ko coronavirus bana ye dekun lase farafina gunkana ma ni camanw de tiɲɛna sɔrɔ ani dahirimɛ ɲini minɛnw caman fɛnɛ tiɲɛna a ka ca ni farafina gunkana mɔgɔ miliyɔn 55 ye minnu bɛɛ lajɛlen bena fantanya kɔnɔ ka sabu kɛ coronavirus bana kɔlɔlɔw ye o y'a to farafina gunkanaw ka ɲɛtaga ka segin kɔfɛ kosɛbɛ ni san bi caman ye an ye coronavirus bana boloci ji miliyɔn 170 de labila fani kelen de labila min bena labara san 5 kɔnɔ diɲɛ jamana 20 kan ni farafina gunkana jamana 16 bɛ o fɛ nin ye hakilina kuraw de ye an ye minnu sigi sen kan an ni arabula gunkana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele ko Émirats Arabes Unis a kun de ye ka sɔrɔ yiriwali siraw bɛɛ lajɛlen yakubaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ nasira kuraw fɛ ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ taabolo ye n'o dɔ bɛ taa sɛnɛ fan fɛ ani ka fara sira wɛrɛw kan o kama États-Unis jamana bɛ wulikajɔ baaraw bɛɛ lajɛlen na ni a ka dɛmɛbaga jɛkulu ye farafina gun kan walasa ka se ka yiriwali don ba la n'o bɛ kɛ an ka yan k'an sinsin hakilina kuraw kan ka taa farafina gunkana ma i n'a fɔ nafolo falen labilali farafina gunkan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an tilal'o baaraw la tuma min na a bɛ sɔrɔ ka faamu ko sɔrɔ yiriwali baara sira minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni a bɛ wele ko Grand Bloc o ta ko 5nan o ɲɛbila baara minnu bɛna sigi sen kan ka kɔn san 2063 ɲɛ farafina gunkana ka fara ɲɔgɔn kan y'o dɔ ye an dalen don farafina jamanadenw na u ka hakilina ɲumanw kɛnyɛrɛye fan fɛ ani u ka wulikajɔ walasa ka se k'u ka jamana lataa ɲɛ nin kɛra Ameriki jamanatigi Joe Biden ka laseli ye a ko senfɛ k'an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen hali ni k'a sɔrɔ a ka ca a siga yɛrɛ t'an na k'a fɔ k'an ka jamanaw an ka jamakulu farafina ka fara ɲɔgɔn kan o ye anw ka hakilina belebele dɔ ye nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma